sɔrɔ Bamakɔ wallahi bige k'a sɔrɔ a ma siya wallahi wala min dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ nam dɔgɔnin fila tun b'an bolo k'a fɔ an fa ka so yan bi nam o ka kɛ dalilu y'an bolo k'a fɔ an nalen bɔ an fakɛ ye nam an ye dɔgɔnin fila fɔ kɛra ala ka diinɛ na a ka du kɔnɔ o bɛ du barika wallahi ka du kisi ka du bɛɛ o b'a to mɛlɛkɛ ɲuman bɛ jigin du kɔnɔ u bɛ dugawu kɛ du ye hamina ko min bɛ du la n b'a to ala b'o dilan wallahi o la ala b'a dɔn dusukun min m'an na ka ɲɛsin mɔgɔw ma o ye dilanli de ye wallahi ka dusukun min m'an na ka kɛ diɲɛ na o ye dɔgɔdenya ye wallahi o la a k'a dɔn silamɛya tiɲɛ kɔ foyi tɛ nkalon ayi wallahi ni tiɲɛ fɔtɔ ye wallahi ni tiɲɛ kumakan ninnu an b'o garanti a ye yanni ye wallahi silamɛya tiɲɛ ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen da la ɲɛni ni sɛgɛn don wallahi o waati tɛmɛnen na an nana wajuli kɛ a ka da la yan kɛra wajuli kɛlen da la yan a kɛra fayida ye kɛra fayidaba ye wallahi o kɛnɛ sigilen da la kɔfɛ a yɛrɛ y'an wele an nana baya di